Ye ya Sinwar jatelen bɛ k'a kɛ octobre kalo tile 7 jahadiba labɛnbaga ye a fagara bande Gaza gosiliw senfɛ. Yaya Sinwar san 61 tɔnden fiye bɛ Palestine silamɛkulu ɲɛmɔgɔya la kabini san 2017 la Gaza sani a ka sugandi ka kɛ Hamas politikikulu ɲɛmɔgɔ ye Ismaël Haniyeh ka saya kɔfɛ. Ne a waleyara Téhéran juillet kalo tile 31 san 2024 waatiw la dankarili senfɛ min dara Bani Israël kun ne a ma jaabili kɛ a kan fo bi. Dɔgɔkun laban tɛmɛnen ninnu na Bani Israël sɔrɔdasiw tun bɛ munumunu salo la Palestine bayanfan fɛ marayɔrɔw la kunnafoni sɔrɔlenw kan minnu ye a sɛbɛntiya k'a fɔ ko Hamas ɲɛmɔgɔba caman bɛ a yɔrɔw la Bani Israël armée ka fɔ la. Yeya Sinwar ka fagali ye dakunba ye min jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Hamas ka binni la Benjamin Netanyahu ka laseliw la. Benjamin Netanyahu ye a fara kan k'a fɔ ko kojugu bɛ k'a yɛrɛ ɲini ko nka ko baara min bɛ u ɲɛ ma ban fɔlɔ. L'Amérique jamanakuntigi Joe Biden ye tasibila kɛ Hamas ɲɛmɔgɔ ka fagali nin na n'a laseli ye k'a fɔ ko bi ye donba ye Bani Israël l'Amérique ani dunuya tɔw bɛɛ lajɛlen bolo min bɛna kɛ sababu ye ka politiki ɲanabɔliw waleya bande Gaza kɔnɔ.